k'a fɔ ko ka wari di sunguden ma ni tuma nani a ka gɛrɛ bazɛn mun wari bɛɛ degunnen don donc sunguden kan ka faamuya i bɛ se ka faamuya i ka manière la i ka kamalen filɛ n'a sɔrɔ n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ ne yɛrɛ b'a dɔn sisan bɛɛ a bɛ nin kɛ i ye mais ɲinan a bɛ zɛsi kɛra i fana b'a ɲini k'a faamu ko a maɲi parce que dugu nin dugu. mais sunguru dɔw kamalen sunguru sigilen a jigi lalen don kan a ti foyi kɛ est ce que alu fana bɛ sunguru tigɛ caman de non sumaya ye ko jigin parce que sunguru de sɔgɔra ka kɛ ka cɛw jan yɛlɛ a kɛ i n'a fɔ sisan sunguden bɛna sigi magasin na tan ka lɔ ka segin san ka kamelenden wele ko na ko segin min yan ko wayi ko tan k'a mana fɛ i b'a ye kamalen bɛ wari envoyer ka d'a ma a ko dun ni kamalen wɛrɛ wele ko a kɛ n don a lɔgɔ la ni sanni kɛ n ka wari tora nin tan sabali bɛ se ka na envoyer ka jama compléter ale b'a di muso kelen cɛ saba o e bɛna o se tɔgɔsi ye 35 janvier kɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔw ka position na nin ale ɲɛ b'a la nin 31 janvier le 2 le 1er le 2 a k'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ mais e nin taama e nin taama e nin taama e bɛna jɔn kan e bɛna tugu jɔ de kɔ sisan o la kɛ nin kamaledenw fana ɲɛ yɛlɛla